An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw danga na. Fondation Volontaire d'Afrique ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɛnɛyako minisiriso ma ni kɛnɛya minɛn camanw dili ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni dɛmɛ bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye coronavirus bana kɛlɛli hakilinaw ye Mali jamana ɲɛmaaw fɛ. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la baara in serera maa min fɛ Alamidu Badini an'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka janga ɲamadɔlikɛw ka sɔrɔlenw fɛ. Kunnafonidilaw ka soba Maison de la Presse Niger jamana lasigidenso FENASCOM n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka jɛkuluba ye ani Centre Nelson Mandela demarayɔrɔ bɔlen kɔ Fondation Volontaire d'Afrique maaw yi dɛmɛ ta ka di jamana kɛnɛyako minisiriso ma. Masques, tigɛkominɛnw, jisanuyala an'u ɲɔgɔnna caman wɛrɛ o de taara ka di minisiriso ma coronavirus bana kɛlɛli kadara la. Nin tan siɲɛ fɔlɔ ne yɛrɛ san 2 tɛmɛnen ani Union africaine ye baara dɔ kɛ. An y'a yira Union africaine na an ka finiw an kan ka se ka o don parce que n'an y'an ka finiw don a bɛ baara di denmisɛnninw ma. Jamana mun comme Mali, Burkina ni yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ coton dilan a bɛ se ka sɛgɛn kɛlɛ. Donc an y'o baara daminɛ ni y'a san 2 ye. Hakilina wɛrɛ bɛ Fondation Volontaire d'Afrique maaw kɔnɔ n'o de ye ka nun datugulanw dilan kɔɔri la n'o na kɛ sabu ye jamana denmisɛnninw ka baara sɔrɔ. Wa jamana ɲɛma ka hakilina kɔkɔrɔma dɔɔni do fana n'o de ye k'a fɔ maliyɛn kelen masiki kelen. Hakilina mun nana n'a ye k'a kɛ an n'an ka kɔɔri ye o ye kɔni hakilina mun aw yɛrɛ kun na anw y'a faamu a mɛnna n'an bɛ fɛ k'an ka jamanaw dilan il faut que an ka to ka compter an yɛrɛ ka fɛnw kan parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ yiriwa i ka sɔn i yɛrɛ ye fɔlɔ n'i sɔn i yɛrɛ ye i b'i yɛrɛ ka fɛnw don anw bɛ kɛlɛ yɛrɛ la pour que tuma bɛɛ ni fɛn fɛn bɛ kɛ a ka bɔ an yɛrɛ farafinna fɛn na parce que o de bɛ se ka mɔgɔ yiriwa mɔgɔ tɛ se ka to dulonnen mɔgɔ wɛrɛ la k'i ka yiriwa tuma bɛɛ donc kɔɔri a bɛ sɛnɛ anw bara a bɛ sɛnɛ Burkina a bɛ sɛnɛ jamana caman na a bɛ taa dugu wɛrɛ la ka tila ka kɛ fini ye ka na feere an ma n'an yɛrɛ bɛ se ka a kɛ nin Covid ko in nin fana bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw k'a faamu ko kɔɔri an bɛ se k'a bila en valeur pour que a ka kɛ nafa ye mɔgɔw bɛ baara sɔrɔ a la jamana bɛ se ka yiriwa mun kɔnɔ donc a dabɔra o de kama. A kɛlen kɔ ka jamanadenw wele ka taa waleɲumanw matarafali la mun bɛ don ani coronavirus bana cɛ jamana kɛnɛyako minisiri y'i da don gouvernement ka wulikajɔ la bana in kɛlɛli kadara la ni ka ban ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Fondation Volontaire d'Afrique maaw ma. Sama Bacili a dɔnnen don a ka fondation ye fondation ba de ye farafinna mais kana bi ka miliyɔn 62 d'an ma minɛnw na pour que ka se k'an dɛmɛ ka bana kunbɛn o ye koba de ye mais ka Alpha tɔgɔ fana don a la pour que Alpha ka se ka an dɛmɛ ni président ka vision ye mun ye k'a fɔ ko masque kelen maliyɛn kelen masque kelen o ka kɛ dongo don réalité o fana ye koba de ye parce que Alpha ye tɔgɔ de ye Alpha ye ŋaniya ɲuman de ye donc olu mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ se k'an dɛmɛ ka fɛn caman kɛ n bɛ fɛ ka Amadou Jawara fana fo vraiment famille pour u nana ka na an dɛmɛ ni masques ye ni safinɛ liquide ye ani miliyɔn 1 fana ye olu bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni o de b'a an dɛmɛ ka bana in kunbɛn bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ aw yɛrɛ b'o dɔn. Coronavirus n'o ye bana ye mun kɛlen don ka diɲɛma kamana gan an bɛ waati minɛ ko san Fondation Volontaire d'Afrique maaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔbaw boloda o bɛ se k'u jɛniyɔrɔ fin cogo minɛ CFA wari miliyɔn 600 o na bɔ o fɛ ni k'a don dɛmɛ na k'a ɲɛsin farafinna kɔnɔ jamana 12 ma. An ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ Bamakɔ ni ka taa jateminɛ kɛ tailleur ni o ye finikalalaw ye u ka baaraw lahalaw cogoyaw kan selincini ɲɛkɔrɔna in la ni o bɛnna ni coronavirus bana carinni ye an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan ani couvre-feu wagati. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Jalo de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Mali an ka janga ɲamadalikɛ olu ka sɔrɔlenw fɛ.
kurantige wale kele kiliyandanya wa bara kuma fene dobora ola jamana nyamo fe ka sangani coronavirus bana koyi ka fara fundini bawuka nunu de gweleyaw ye tayeru be gweleyaw minungono selenjeni nyakoro chama bi tayeru de segere tayeri soula onga couvre-feu minu mesena no be ke sababu ye ka tayeri yere ka bara la nogo abulu tayeru ya yera ka fo geleya badu ni couvre-feu ko ngoni chena akali no ga amberi senga ante foi soro ada on yere ka bara joli no ay musura ami bo ga nyanyini aberi joli no ami ala le derisa ala ka banay ala ka nyumamba ala ka on yere ka war ko no ya ala ka banay ala ka nyumamba ala ka couvre-feu ba erela eren badina ni wakati na amba don ka fo bana do bolen don sisan bana mbe ni abe jien fambe donc bana abaga jeu activité économique kan bon comme bébé kumani i fanfɛ la de donc an bɛ wagati min na an bɛ sunkalo de kɔnɔna la donc kalalikɛlaw ka sun ka baara kɛ a ka gɛlɛn donc an tɛ ka se ka fini caman kala tile kɔnɔ tile mana se niveau dɔ ma baarakɛlaw bɛ dɛsɛ donc a dun fɔra ko sufɛ couvre-feu bɛ yen à partir de 21h donc an tɛ ka se ka baara caman kɛ couvre-feu sigilen senga ka bara kuma fene jateminɛ ka dɔbɔ o la o kɛra sababu ye ka manjinw zen zumaya tayɛri sow la ni mɔgɔ caman ka baara bɛ ka jɔ a ko sababuya la parce que ni ma baara kɛ a kuma ma nɔgɔ finiw tɛna ban a temps couvre-feu dun bɛ yen nɔ i dun obligé no au moins kɔni n'i y'a sɔrɔ a kalalikɛla dɔ bɛ yen olu ka yɔrɔ ka jan u bɛ fɔ yɔrɔ jan obligé don ka baara jɔ joona ka boli ka taa so ni 20h ni 19h30 ni mun ga yɔrɔ ka jan 19h30 19h f'u ka baara jɔ ka taa parce que u tɛ se ka se a temps et puis sotrama ni mobilitigi transport en commun foyi tɛ sɔrɔ ka t'u bila ou moto tɛ mun bolo donc vraiment a degunba o ye an b'a ɲini gouvernement fɛ a k'a ɲɛ atelier-tigiw yɛrɛ de ma sisan yɛrɛ de an ka wagatiw ye seli wagati ninnu de an ka wagatiw ye a ka to an ka baara kɛ an bɛ date kalan tuganda la mais min ye k'a fɔ ko atelier bɛ ka t'i sigi kɛnɛma ka baro kɛ o kuma tɛ mais ka don kɔnɔna na i k'i ka baara kɛ tant que an bɛ kɔnɔna na u k'an épargne an b'o di u fɛ. donc n bɛ mun ɲini autorités fɛ o de ye sunkalo baara wagati kunkurunin de don donc n'a sɔrɔ tun bɛ se ka couvre-feu ka a la avancer pour que vraiment an bɛ se ka mɔgɔ caman ka fini kala cogo min na lafiya kɔnɔ. Tiɲɛna gɛlɛya b'an kan yɛrɛ parce que an ka baara caman an tɛ se ka kɛ tile fɛ quoi an b'a caman kɛ sufɛ baara ye an bɛ si an bɛ souvent an bɛ veiller yɛrɛ mais ni couvre-feu bɛ yen an tɛ se ka baara kɛ sufɛ quoi vraiment c'est ça a bɛ gɛlɛya a b'an sɛgɛn dɔɔni tile fɛ sun bɛ digi an na kosɛbɛ c'est tile ka farin bon i yɛrɛ b'a dɔn minɔgɔ bɛ mɔgɔw sɛgɛn bon tile fɛ n'an sunna surtout an bololabaarakɛla ninnu depuis tile bɛ se midi waati la an sɛgɛn daminɛna baara tɛgɛ bila a bɛ to ten ka tɛ baara kɛ bon aw tɛ se ka hali k'a reposer ka ɲɛ tɛ se ka kɛ. nin funteni ba kuma in na kurantigɛba min fɛnɛ faralen don a kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛyaw ye tayɛriw tɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka baaraw la ka gwɛlɛyaw minnu don sen na. Gɛlɛyaba parce que n'i y'a ye b'a fɔ k'i bɛ kalali kɛ machine ye courant de n'i ma courant sɔrɔ k'a k'a la a kuma ma nɔgɔ n'i bɛ brodeli kɛ machine courant piqueuse courant baara tɔ bɛɛ n'i bɛ faire baara kɛ courant n'a fɔra ko courant yɛrɛ tɛ ka jɔ ala hɛrɛ la vraiment an t'a dɔn an bɛ mun fɔ a ko la an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ nin courant ko ye problème bɛ an ye san bɛɛ sɔrɔ fo ka se nin wagati ma ni pani ni fɛn minnu bɛ yen o kun ka régler u ka to k'olu régler yanni nin wagati in ka se wasa adamaden dɔw kana mɔgɔw kana sɛgɛn fitini kuma na fitini bɛ se kuma min na sɔrɔ degun bɛ bɛɛ kan. courant kana tigɛ kosɛbɛ ka caya mɔgɔ an ka baara sisan a bɛɛ ye courant baaraw ye an bɛ baara kɛ ni courant ye sisan quoi bon ko caman bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ taa ni courant ye ni courant tora ka tigɛ a b'an ka baara sumaya bon couvre-feu in kɔni tiɲɛna n'o kɔni sanna k'a dabila ou bien an n'a ma san ka dabila u ka se ka solution ɲini a la a bɛ an tayɛriw dɛmɛ tiɲɛna. dakuruɲɛ kelen couvre-feu min sigira sen kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a kɛn bɛ ka dadigi kɛ maaw la minnu ka baara bɛ kɛ sufɛlaw la ka yann'o cɛ an bɛ se ka jigiya k'a fɔ fɛɛrɛw minnu sigilen don sen kan n'a dabɔlen don jamanadenw ni kisilen ma a fɛɛrɛw ka se ka nɔbɔ janko an bɛ se ka segin an ka maaya kɛcogo kɔrɔ ma don nataw la. Faransi jamana ministri ɲɛmaa ni o ye Edouard Philippe ye a y'a yira k'a fɔ ko a na dantigɛli kɛ ntɛnɛn wasabulon filanan kɔnɔ
walasa fɛn min bɛ tali kɛ confinement ni o ye sokɔnɔtolu ye dan ka se ka siri o la o fɛɛrɛ bolodalenw kan. Musa Famba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye nin kunnafoni tɔ kan. Faransi jamana kɔnɔ minisiri ɲɛma Edouard Philippe bɔlen kɔfɛ wasabulon fɔlɔ kɔnɔ n'o ye Assemblée nationale ye a y'i kunda wasabulon filanan ka sénateur ka wasabulon. Faransi jamana b'a fɛ da ka yɛlɛ ka bɔ mɔɔw dala ni fɛɛrɛw minnu ye ka t'o fɛɛrɛw dajira wasadenw na u kama ko déconfinement ka sababu kɛ confinement de tun bɛ senna Faransi coronavirus bana sababu la a ɲininen kun d'o bɛɛ fɛ bɛɛ ka to i ka soju la o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ kuma dɔ sen bɛ sa mɔɔw bɛ se ka bɔ kɛnɛda la u bi bɔ ni fɛɛrɛ jumɛn ye bana in ma si la tunu ka bɔ jamana kɔnɔ o tɛ se ka kɛ ten k'a fɔ ko maa b'o ta yɛrɛ tona k'o kɛ f'i ka tɛmɛ n'o fɛnɛ ye jamanadenw tɔgɔla nɔnabilaw fɛ wasabulon kɔnɔ k'a dajira o la nin dani ka segin de bɛ senna minisiri ɲɛma bolo Faransi n'o ye Edouard Philippe ye ntɛnɛn mɛ kalo tile 4 nɛgɛ ɲɛ 14 sanga 30 14h30 Edouard Philippe bisimilala sénateurw fɛ u ka bulon kɔnɔ a b'a fɛ Faransi jamanadenw ka se ka bɔ u ka daw fɛ ni fɛɛrɛw minnu ye k'o dajira wasadenw na jɛnga kɛ ni a ye a ka don bala nka min ye jandon yɛrɛlaw minnu wale don tɛgɛko safinɛlaw kuma bɛɛ k'olu bɛ to senna yɔrɔw fɛnɛ fiyɛli ka banakisɛ fa k'o fɛnɛ na to senna nka bibi in kɔni na maa caman gɛmɛ k'a jira k'a fɔ Edouard Philippe a n'a ka minisiriw k'a fɔ ko sira ka di jamanadenw ma k'u ka bɔ daw fɛ banakisɛ dun ma si la tunu ka bɔ jamana kɔnɔ k'a kunkolodimi bɛ u la o de kosɔn sigida ɲɛmaw n'o ye maires ye Faransi o caman y'a jira k'a fɔ mɛ kalo tile 11 ka kɛ kalansow dayɛlɛli ye Faransi jamana kɔnɔ k'olu fɛ ko tɛ wa olu tɛna dayɛlɛ yɛrɛ fana Faransi jamana maa ɲɛmaw dun ka mɛn ko mɛ kalo tile 11 bɛ taa se kuma min maaw bɛ se ka bɔli daminɛ kɛnɛ ma wasadenw fɛnɛ bɛ jateminɛ kɛ sariya se dɔw fɛnɛ kan minnu dajiralen don u la fanga fɛ état d'urgence sanitaire bɛ seya wale min kan ka kɛ jamana kɔnɔ o ka to senna kalo 2 nin kalo in kɔfɛ fɔ juillet kalo tile 24 wasabulon fɛnɛ kɔnɔ sariya sen 7 ɲɔgɔn na de bɛ minnu dajiralen don n'a ka kan olu ka don bala ka se ka fanga ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati Faransi ka denw ka se ka bɔli daminɛ kɛnɛ ma ka bɛn ni mɛ kalo tile 11 nata ye sariya sen ninnu dɔw fɛnɛ bɛ tali kɛ nazarala jamanadenw minnu kan ka bisimila Faransi jamana fɛ don nataw la ni taa ni ka segiw daminɛna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko danjɛw dayɛlɛla n'i bɔra nazarala jamana dɔ la n'a ma ɲa k'u bɛɛ bɛ tɔn kelen kɔnɔ n'o ye nazarala tɔnba Union européenne ye k'a fɔ e de bɛ sin ka minɛ pankurun jigin kɛnɛ kan ni k'i lasago fɔlɔ ka tile 14 ɲɔgɔn na kɛ ni bana in b'i la walikɛlɛ a t'i la k'o tɛna kɛ ka ɲɛsin nazarala jamanadenw ma n'u kɛra nafɛn ye Faransi jamana kɔnɔ o ye Faransi maa ɲɛmaaw ka hakilina ye nka wasadenw na jɛ n'o ye wa ɲininkali to min bɛɛ k'a fɔ n'i ye nazarala jamana den dɔ ye k'i donna Faransi jamana kɔnɔ k'i tɛ bila quarantaine na ni o ye k'i den kɛrɛfɛ k'i jateminɛ kuma min kɔni filɛ nin ye senna wasabulon kɔnɔ su bɛɛ lajɛlen bi kɛ a la ka sabu kɛ n'a daminɛna nɛgɛ ɲɛ 14 14h30 u bɛ taa don fɔ su kɔnɔ janko u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ni tila kɛra sénateurw ka wasabulon la segin bɛ kɛ ni a ye a bɔra yɔrɔ min ni o ye Assemblée nationale wasadenw ye olu ka se ka don ba la. N'an bɔra Faransi an b'an kunda Amérique kan Amérique jamana secrétaire d'État a y'a jira k'a fɔ ko dalu jɔnjɔn bɛ u bolo min b'a jira k'a fɔ ko Chine jamana kan ka jalaki coronavirus banakisɛ carili na diɲɛ fantan ani 4 kɔnɔ Musa Famba ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kan. Amerikikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye Mike Pompeo ye a y'a jira sibiri a ka kunnafoni di dɔ senfɛ k'a fɔ danganiyaw bɛ olu bolo Ameriki jamana kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ Chine jamana kan ka jaki coronavirus banakisɛ carini na diɲɛ kɔnɔ wa fana banakisɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min bɛ Wuhangaw fɛ yen coronavirus bana yira dugu min na Chine banakisɛ in ma bɔ fan si fɛ a bɔra o banakisɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ in de fɛnɛ da fɛ ko danganiya bɛ olu bolo bi a ko daluba bɛ u bolo dalu jɔlenw fana minnu b'a jira Ameriki ma ɲɛmaw la k'a fɔ coronavirus in Chine jamana ka dabɔngama don ka cɛni don diɲɛ kun min ye maaw kɔnɔ gwa kɔsa in na Donald Trump kɛtɔ ka Chine jamana jaki k'a fɔ coronavirus banako la ko Chine jamana nɔba bɛɛ ni maa caman kɔnɔ gwana ka sabu kɛ Donald Trump ɲininkalen ni dalu bɛɛ bolo a ma se ka na ni dalu ye kuma kundɛnkuna ni maa kelen in na ni o ye Mike Pompeo ye yala i ka jamana ɲɛma bɛ ka fɛn min fɔ nin ɲɛ bɛ se ka sɛmɛndiya wa k'a fɔ Chine jamana nɔ bɛ coronavirus bana nin ko la diɲɛ kɔnɔ o don Mike Pompeo y'a da ka bonbo ye k'a tɛ se ka bana in bɔ yɔrɔ fɔ a tɛ se ka bana in nacogo fɔ k'a fɔ ko bana in dilara maa de fɛ walikelen bana don i n'a fɔ bana tɔw
alabana k'a tɛ se ka nin si fɔ k'o de y'a to bibi in na ko jamana ɲɛmaa Donald Trump bɛ k'a fɔ k'a ka kan sini jamana ka ɲɛfɔli kɛ. O b'a jira k'a fɔ don min na Donald Trump bɛ nin kuma fɔ dɔgɔkun tɛmɛnnen don an kɔrɔ ale ma se k'i jɔ a ko kungo kɔrɔ. Nka suko ni dugujɛ cɛ sibiri k'i can k'i jɔ k'a fɔ ko sini jamana ko seereyaw bɛ olu bolo min b'a jira k'a fɔ a nɔba bɛ coronavirus bana cɛrɛli la diɲɛ kɔnɔ a ye maa caman kɔnɔ guwa. A ka dakuruɲɛw kɛra min ye a kɛtɔ ka sini jamana jaki ko sini jamana dɔn tɛ ni dɔwɛrɛ ye diɲɛ bi tiɲɛ ni fɛn o fɛn ye k'i bi taa sɔrɔ ko sini jamana ɲɛsin bɛ o de labaarali ma a ka jamana kɔnɔ. O kɛra kɛlɛkɛmina ye saw o kɛra maanifinya yɛrɛ tɛ taa mina min kɔ ye saw a bara taa kɔlɔlɔ ka bon diɲɛ mɔ a tiɲɛni ka bon diɲɛ mɔ ko sini jamana ka baara bɛn bɛ o de mɔ diɲɛ kɔnɔ. Wa k'i bi taa sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔ minnu sigi bɛ sen ka sini jamana fɛ ko k'a ɲɛ to a ka sɔrɔ la fɛn minnu fɔlen don ni jangan ka to olu la sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔw ka se ka ye minɛ ɲuman kɔnɔ k'i bi taa sɔrɔ ko sini jamana bi ɲinɛ nin bɛɛ kɔ k'a ɲɛ basanen to a ka sɔrɔ la. Mike Pompeo y'a yira k'a fɔ sini jamana kɔni ma se jamana tɔw mɔ coronavirus ko in daminɛ kuma sini jamana kɔnɔ u ka jɛ k'u fanga da la ɲɔgɔn fɛ k'o kɛra kumasuli ko ye. O kumana k'a bɛ yɔrɔ min na bisa sini jamana n'a ma ɲa k'a fɔ a daminɛ a yɛrɛ de kelen y'i jija la ye. A taa ko min ye nin ye k'a bolo da a ka ɲɛfɔli kɛ maa tɔw kɔni ye ko olu Amerika jamanadenw ma se ka don sini jamana kɔnɔ fiyewu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ la coronavirus bana in bɛ cogo min ko sini jamana ka dayɛlɛ Amerika jamanadenw ni diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS u ka jɛ ka don sini jamana kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ la dan b'a yɛrɛ la ko a jabajɛ mɛ ninnu de kɛra Amerika wa ministre min ɲɛsin bɛ Amerika ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Donald Trump ka fanga kɔnɔ Mike Pompeo ale ka jakikanw ye ka ɲɛsin sini jamana ma. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Konowarikaw ka minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulibali bɔra Konowari jamana dafɛ ka bɛn ni dimanche tɛmɛnen ye k'i kunda Faransi jamana faaba Paris kan a bɛ taa jateminɛ kɛ kɛnɛya ta fanfɛlaw la kɛnɛyaso la Faransi jamana kɔnɔ Paris kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Kunnafoni sɔrɔla ka bɔ jamana ɲɛmaayaso yɔrɔ de yɔrɔ ka kunnafoni lase jamanadenw ma. Minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulibali sera Faransi jamana kɔnɔ faaba la Paris ka bɛn ni dimanche sɔgɔmada yanfan ye. Kunnafoniw minnu bɛ sɔrɔ ka bɔ a dafɛ olu y'a yira k'a fɔ baasi tɛ a la a taa mɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛ farikolo ta fanfɛlaw la n'o y'a sɔrɔla min b'a jɛ kɛnɛya la. K'a kun kan ka nin baara in yɛrɛ kɛ kabini avril kalo tile 15 tɛmɛnen. O kumana ni maa min hakili la k'a fɔ a dɛsɛlen de donni na ka taa n'a ye furakɛli yɔrɔ la k'o tɛ a bɛ taa ka kɛnɛya jate de minɛ. Nka Amadu Gon Kulibali min sidɔn bɛ a yɛrɛ kɔni ka fanfɛlaw la kɛnɛya ko ta fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye k'a fɔ dusukunna bana dɔ de la k'a sɔrɔ don tɛmɛnenw na ɲinan y'o san 8 ye a wuperela o la. Wa kabini o dusukunna bana fɛnɛ wuperela kuma bɛɛ a bɛ to ka jateminɛ kɛ kɛnɛya ko ta fanfɛ o sira in kan. Marisi kalo daminɛ ka don avril kalo labandaw la minisiri ɲɛma Amadu Gon Kulibali kun y'a dabɔ a kama ka to soju la k'a sabu kɛ coronavirus bana ko la a yɛrɛ nana sɔmi k'a fɔ ani maa dorokora ɲɔgɔn na maa min n'a jarala k'a fɔ a yer'o la o kumana a kana kɛ sababu ye k'a lase maa tɔw fɛnɛ ma a kun ye datugu a yɛrɛ da la Ala yɛrɛ nana kɛ sa bana in ma ye a la a yɛrɛ ka yeli laban o kɛra an kɔrɔ mɛ kalo tile gale baarakɛlaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen jabaranin na a bɔra ka laseliw kɛ hakili jiginna maaw ladɔnniya k'a fɔ Amadu Gon Kulibali n'a si bɛ san 61 na Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ RHDP farala ɲɔgɔn kan k'ale de jira k'a fɔ a bɛ kɛ u ka cɛbɔ ye Alassane Dramane Ouattara nɔna ni Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka dɛmɛ ye octobre kalo nata jamanakuntigi sigi kalata senfɛ maa min bɛ bila minisiri ɲɛma nɔna Amadu Gon Kulibali yan'a seginni cɛ o ye Alassane Dramane Ouattara ka denmisɛnnin sɛbɛ ye ko Ahmed Bakayoko surasiya minisiri do ministre d'État Abobo Meri kɔni yani Amadu Gon Kulibali seginni cɛ ale de bɛ ministre ɲɛmaya jɔyɔrɔw fa. Togo jamana ɲɛma fɔrɔ ɲasin bɛ ka furuba sigili kɛra jamana kunna jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma ɲɛmaw kɛra seere ye ka bɛn ni dimanche mɛ kalo tile 3 ye a bɛ manda 4nan kɛ jamana kunna jamanakuntigi sigi kalata min kɛra février kalo tile 22 a jirala k'a fɔ ale de ye sebaaya ta a ka furuba sigili kɛtɔ ka bɛn ni dimanche ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel ma ɲɛma ye a jira k'a fɔ a b'i kan ka gwɛlɛnda maaw ye minnu b'a fɛ hali bi ka jamana basigi tiɲɛ ko kalata ko kuma dan b'a yɛrɛ ye k'u ka dɔn k'a fɔ kalata ko kuma banna jamana ɲɛma sigira o tɛ maa wɛrɛ ye fanga sinamatɔ ɲɛma min bɛ wele ko Gabriel Agboyome Kojo n'a kɛnbɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye k'a ma jɛni fɔri ɲasin bɛ ka sebaaya ye kuma in ɲɛsin m'o de mɔ minisiriw caman kun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛma nan'i jɔ k'i tɛgɛ kɔrɔta k'i kali
jamanadenw ye u ka sɔrɔ k'a ka bonyaw n'a ka karamaw ta k'olu dulon a kana jamana sarasuma kɔlɔsiyɔrɔ ɲɛma cour constitutionnelle ma ɲɛma o sɔrɔla ka kuma ta ni ka laseliw kɛ Gabriel Agbeyome Kojo min jɛndɛ ni fɔrɔ ɲasingbɛ yɛrɛ ka sebaya ye sa ka bɛn ni foroba sigili ye dimanche sɔgɔmada yanfan fɛ a ye sɛbɛnni dɔ kɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛ a ko nin ye kumasuli dɔ ye Togo jamanaden fanba bolo dɛ o jamanaden fanba min mago kun bɛ yɛlɛma na Togo jamana kɔnɔ n'a fɔra ko o yɛlɛma de tɛna sɔrɔ olu ye k'u ka laban ka to nin maɲuman dɔ ko la tun ko nin ye kojuguba ye jamanadenw bolo nin kɛra ka sɛbɛnni ye ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ. Madagascar jamana ɲɛma Angela Joel ye a jira dimanche jabarani na k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛko la Madagascar ka u ka fura dilalen Covid organique n'a dilamɛ ni jiri ye jiri min fɛnɛ lakodɔn bɛ bɛɛ fɛ ko Artemisia jiri min fɛnɛ ni bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ sumaya kɛlɛli ko ta fa kɔni fɛ k'a ɲuman dɛ a ko jiri o min kɛra ka coronavirus bana fura dila Madagascar jamana fɛ n'a fura tɔgɔ dara ko Covid organique ko fura ɲumanba a ko wa jiri n'o ye Artemisia ye ko Madagascar bɛna don bala ka sabu kɛ Madagascar jamana bilama coronavirus banabaatɔ 151 don fɛn minnu fɔlen don jamana kɔnɔ k'olu ka kɛ ko bɛɛ k'o kɛ i ka kɛta ye jamana ɲɛma ye lɛrɛ 1 ani miniti 30 min kɛ kuma na a ko bibi in na fura dilanyɔrɔ la Madagascar Covid organique a minda bɔn bɛ cogo min u bɛ ka pikirita de ɲɛɲini min bi se ka pikiri maa la ka taa joli sira fɛ kɔni ko de bɛ ka ɲɛɲini Madagascar kɛnɛya tigilamaw fɛ ko fɔ maaw ka dɔn k'a fɔ Artemisia in n'o ye jiri ye ko a nafa ka bon a bi bana min furakɛ ko dan tɛ a la ko ni Madagascar jamana mi teliya ɲɛɲini ni bonyani na fura in gunga ko jamana dɔw bɛna laban ka bila Madagascar ɲɛ fura in sɛgɛsɛgɛli la ko kumana ko yan'o cɛ ko Madagascar ka baara kɛ fura in kan a ko don nataw la kɛnɛyaso dɔ bɛna dayɛlɛ Madagascar jamana kɔnɔ ale fɛ kɛnɛyaso min bɛ jateminɛ kɛ cancer bana kunga u kama ko centre de cancérologie bonbana min ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ farafinna bɛɛ bonya na k'a bɛna o de jɔ Madagascar jamana kɔnɔ nin ye Angela Joel ka kuma ye. Tanzania jamana ɲɛma John Magufuli ye dantigɛli kɛ jabarani na k'a fɔ a bɛna a ka pankuru bila ka taa Madagascar ka Madagascar ka u ka coronavirus bana donni ka na ni a ye Tanzania jamana kɔnɔ Tanzania jamana ɲɛma John Magufuli y'a yira k'a fɔ dantigɛli dɔ senfɛ fɛn min bɛ k'a fɔ coronavirus bana ko la Tanzania jamana kɔnɔ k'a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ ko maa 400 ani maa 80 ka b'o de la ko maa 16 fara coronavirus bana fɛ ko janfa bɛ fa dɔ fɛ a ko a yɛrɛ ka gouvernement n'o ye ministre ye u bɛ ka jate min bɔ k'a bi ko a sigalen don jate ninnu na ni jate jɔlenw don k'a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka ale ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ kɛnɛya tigilama minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'olu tɛ ka kalo tigɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ mina min na mɛ n'o bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli kɛ mina bɛ ka kalo tigɛ wale kelen maa dɔw bɛ k'u dɛn ka kɛnɛya tigilamaw sara k'u bila ngalon tigɛli la a ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ ka sabu kɛ Tanzania jamana bannen don diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka laɲini ma ko bɛɛ ka to suju la maa kana munjugumaɲa ka kɛ Tanzania jamana ma sɔn o ma wa a ko n'a ma dɛsɛ yɛrɛ dimanche nata championnat ni o ye senandolati ye Tanzania jamana kɔnɔ k'a bɛ dayɛlɛ a b'o cogo fɛnɛ na feerekɛyɔrɔ datugun dɛ mɔ b'u cogo la mɔbili kɔnɔ dɔw bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka kɛ ten a ti dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus bana ko bɛ senna Tanzania jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko in bɛ ka taa ni yanga min ye ale m'o yɔrɔ ye a la. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn sini ni waati kelen na.